Mais je te dis, je te dis, prends ça. Tu vas dans un flanc banque en Warla. Mais en ce qui concerne la réflexion, quand il réfléchit, quand science et quand stratégie de bon temps, imagine, Odo, Abdona Alma fait tout comme ça. On a rentré ce gel, tu as vu ta fille. Il a fallu jeter votre homme là. On a qui roule. Wartambolo. Mais en flottant quand jeter bola. Ça c'est la grâce de Dieu. Et que Dieu me go Wartambolo mais. Nanga qui quoi. On science bien. Lo. Ouais. Ça c'est sur on est dara gambiri toro. Non miri fait quand on a même miri do la ko be no. E go anga ke toro yoro. Ah ki unke. Ne ne yininga. Ne ba fani on la lo mati. E go fo Lo. Imagine. Ananga kiku ya be fentambulu na fabola. Amechala de faire du moment oui. Ça c'est pas nous mon ami. Toi aussi hein. Oh. Wallahi mawe kuma do foko ala be fendi mogoma e ba do ala te fendi mogoma. Mogo yere ka ko geta re ba do ala be fendi. Ne isigi wala be fendi mala be fendi mo. Be wuli ba nyi ni ne ala bi so. Esigi le ala be se ka fendi ma. Non ça tombe pas du ciel ça c'est. Mais ne ma se ka fendi ore famo ya ba. Imagine. Na foro ane bi ka han dugu ka du an cheno do ka so cheflu abe munkela na mo go décourager na be c'est-à-dire i waro ni mogo ya yen na we so nganga suya abe na la chi. Non mon ami effectivement c'est vrai. Et comment mon faut comment barka mon de moi-même j'ai lu quelque part que l'homme propose mais c'est Dieu qui dispose. Voilà. Bon et regarde ta denyo koroke et antale alma fi ama foko e alebina alima furwa ayafu wal na musuma jene e bola oke kada kunmeka warka mo warte ay mo bla ka foko Karamogo kata ko ga den kundi ye ni nga oke kunmeka ça aussi à cause de l'argent. Bon supposons que an nga foko Karamogo ka den kundi akunte so ngada kunmema parce que warta mo voilà flo ko betani. Dugu wɛrɛ jɛlen tugu dɛ wa bon min mene kabako ya Bamakɔkaw la n'o min ye moto sanfɛ walima mobili kɔnɔ a b'olu kɔnɔ i tɛ affaire ɲɛdɔn quoi cɛ jamana affaire n'i y'a sen bɔ a la affaire kolobama yɔrɔw la affaire bɛ dɔgɔya kunu ba kana man taala n ka garandamu fɛ yen garandamu client kunu ne ye joli sɔrɔ 400 de ye ka wari jɛ 300 la bɛɛ de b'o sɔrɔ jamana in kɔnɔ tile kelen 300 mon vieux ana ama do dala koy wallahi acha mo bo anga chelo ko nyoko folo jodi ya ne ka fere ke oro di ki moto bol to ko dongana o to ngo nyafia ni be moto bol don nan sa e bana na ne ka client do sora we moto mani ke ndo mina o tene mako salea ebile ga oro kuma ebile fo le bia ne ba fo parce que ni ma e flete kuma me fo aka fie ni sebe wala ni harama de kontale na kabla kuma fo wato wati e bi kuma shudo soro ka mo décourager aka ile ta fo tukuni ai che me ka nya fie sa e fana me fie kuma mele bulu ka fo bi ne na fo e bi yela fi bi kolon lo duguma bi ebile ne do ka adam ne na anga jenda minena anga na figi ya jenda minena anga jenda minena anga na figi ya jenda minena Allah Dily Bamakɔ ka di dɛ ye très pwa nga canga dugo nana bi kura bi tiga dongo do kabini mɔgɔw bi dimi fo kana kɛ mɔgɔw tɛ dimi bilen bɛɛ kun y'a faamu sa maa si tun tɛ dimi énergie mɔgɔw de ma ala minɛ bi kana an ka du kɔnɔ ko kana fɔ an ka mɔgɔ ye k'olu ka facture sara cɛ ngala cɛ bɔ kɛlɛ ɲɛmɔ sa n'u y'u da maga facture sara ko kuma na nga cɛ a kɛlɛ b'a fɔ k'i ye forono mugu ta k'a suru mɔgɔ ɲɛ kɔnɔ a bɛɛ ni ala cɛ nga cɛ k'u ye u dɔw bi kule yan fɛ u b'u ci la ka ci tɔ fana bɛ cɛ ya fama sa ayisa kuma sa sari baro jara de ngo an ka muso dɔ bɛ yan n ko a ye énergie cɛ dɔ jɔlen to a ko walahi fo ka taa fɔ ɲina sa yɛlɛmana n'u sera yan bilen ko facture ko kuma
o hakili tɛ fɛn fɛn ko bɛ bɔ a la wallahi ayi ale fana ma ko kɛ cogo ɲa cɛ énergie mɔgɔ ma kuma bilen dɛ ale ma ko kɛ cogo ɲa cogo di n'i y'a mɛn ni énergie bɛ kɛlɛ compteur b'i fɛ yen n'i y'a bɔ k'a d'u ma o ka taa n'a ye a kɛlɛ ma ban ayi ma so mo parce que a mana kɛ cogo cogo gɛlɛya de bɛna ban don dɔ la ni kelen bɛ ban sɔɔni an bɛna courant ɲɛnama sɔrɔ kabini o kɛla dɔrɔn ma kuma an bɛ nin bɛɛ la Ivoirien ma na Ivoirien wala ne yɛrɛ ko ɲinɛ na e kun kan ma kuma kɛ bi Ivoirien ma na i ni Ala cɛ a ma na fɔlɔ a ma na bon min ye ne dabaliya ban cogo di mais an ka tiɲɛ fɔ mɔgɔden tɛ dɛ donc Dily wata bɛ se ka kɛ mɔgɔden ye no ne Dily ye da so min da la appartement ye appartement tɛ cɛmɔgɔ nin bɛɛ ye kelen ye sa a bɛɛ tɛ kelen appartement m'a faamu wa a fɔ ko appartement ne tɛgɛ de tulo appartement o to yen ne y'a ye o min da la yɔrɔ ye dagabana yɔrɔ ye dɛ a yɛrɛ bɔra sa ka n'i jɔ da la téléphone b'a bolo i b'o jɔ ta n da ka wuli appartement na i ma yɔrɔ ye walahi ɲɛnama de ta yan kɛra ta a yɛrɛ t'a dɔn k'a fɔ ko ne ɲɛ b'a la koyi n'a kun y'o dɔn Ala cɛ a bɛ kaba ko den kɛ cɛ ko bɛ yɛrɛ Dily e kana yɛrɛ lajɛ tellement ka kuma jara ko Dily Dily i bari ko dɔn jamu ka lajɛ wala fo ka Ala i ye nin jaabi bɔ min i bari ka di sa nin kɛra i bari de e bɛ taa kɔgɔjida la kɔgɔjida kun ye ne ta yɔrɔ ye Ala Dily e sera Abubu wa Abubu u bɛ jɛbɛ belebeleba jeni ka jaba tigɛ ka k'a la e sera yen nɔ ne y'o dun hali ne ma wari bɔ wari ka di dɛ e y'an sama mun na ne ma taa samako la komi ne ma taa mɛn la yen nɔ a yɛrɛ ye kelen b'a kun a ma siɲɛ wɛrɛ n'i taara n bɛ na n'o Dily sabali Ala kama n'i bɛ taa siɲɛ wɛrɛ hali k'a fɔ ne an bɛ taa ɲɔgɔn fɛ e fɛngɛra kɔgɔjida ninnu ne yɛrɛ ka taa yala yi wala Abidjan ka Dily cɛ i yɛrɛ i nugura dɛ i yɛrɛ dɛ walayi bɔrɔn dan ne ko ne bɛna ɲininka ni mɔgɔ taara Abidjan tuma bɛɛ bɛ nugu ta ne ya walayi ko i ta Abidjan kaw ya wa n'i y'a ye dɔrɔn tile jɔlen a ma tile 2 sɔrɔ yɛrɛ farikolo changer la Ala ko b'a kɛ a fana kana i yɛrɛ i ka nin fini yɛrɛ kɛ ne ni sa ye Abidjan Ala ne bɛna se kɔnɔ baasi t'a la Ala wala Abidjan jala ko ni mɔgɔ sɛgɛn o bɛna yɛrɛ posi dɔ awɔ dunda foyi tɛ saki kɔnɔ ayi foyi t'a kɔnɔ finiw de b'a kɔnɔ awɔ merci awɔ Ala tɛ i y'a trashi ne cɛ a bɛ nin kɔnɔ ko anw ye bi den de ye Non, mon ami, tu as raison. À mon niveau, actuellement, on doit s'inquiéter pour notre avenir. En avenir là, il faut en anglais ou en anglais. Voilà. Pour le time is money. Le temps, c'est l'argent. Tu as raison. Je te soutiens sur ce point, franchement. Maintenant, tu veux qu'on fasse comment? Il veut faire un monnaie 600. Flo, bamanan bɛ kuma dɔ fɔ ko baara lankolon tɛ yen mɔgɔ lankolon de bɛ yen o bɛ ko min na an ka wuli an ka taa dɔ kɛ mais en tant que baara kan ten il faut savoir quoi faire an tɛ wuli ka taa ten k'an bɛ baara kɛ o cɛ an ka problème to yen an ka solution ɲini effectivement il faut une solution ne kɔni ne su o de bɛ se ka aliment ni cɛ wɛrɛ ye ɲɔgɔn fɛ sinon ɲɛnama kɔni tɛ wa bi ta kɔ bi ta ɲɛ ne tɛna sen don manamana ko foyi la fiyewu. Fulani bana. Dily. Kan jumɛn b'aw la? Ça va? A yɛrɛ fɔ ma yɛrɛ. Cɛw furasɛnɛ n'u bi dɛ. Non. Aw tɛ content ka ne kunbɛn. Temps nous kɛcogo quoi. Ne b'a dɔn ne kun ka to o kun ka d'aw ye yɔrɔ. Ayi ne kun ka to Abidjan o de kun ka d'aw ye. Sinon Côte d'Ivoire ça va là-bas. U bɛ fɛn fɛn Côte d'Ivoire la a ka di n'o bɛɛ ye. En bolo ça fait c'est 2 jours de voyage. Oh ayi n bɛ tila ka segin ka taa o. Côte d'Ivoire ka to ne tɛ se ka mɛn yan bilen. E taara kari la ou bien Ayi kari wa. Ne taara fɔli de lajɛ kari wa. E bɛ don kari kɔnɔ. Moi ye ne Dily la. An bɛ taa mun ɲini kari kɔnɔ Faut Côte d'Ivoire. Walayi fo Côte d'Ivoire. Direct kɔni hali an ma don sira la.
Ouais. Ciao bɛ ani a bɛ tile la ne. O de kɔni n tɛ fɛ ka na tileba de bɛ yan Mali la. N tɛ fɛ ka na o. I bɛna sayi fɔ olu bɛna gɛrɛti i bɛna fɛn. A ma nɔgɔn quoi. Awɔ n ye ninnu bɛɛ da yen wa hali ma wari bɔ. Fɛn filɛ nin ye ne Dily la n y'a bɛɛ dɔn. Hali ne fini n m'a si san. K'i tɛ n bɔrɔsi Ka n bɔrɔn ta. wa k'i ma na k'i ma fɛnɛ tɛ kelen. N ka n ta plage bɛɛ la. I ye n ka di dɛ. Non kabako de don sa. Se k'i reposer. Awɔ n bɛna reposer wa mais. An b'a baro kɛ kɔfɛ y'a mɛn. En gros, Yɔrɔ an t'a da don mɔgɔ si ka vie privée la tuguni. C'est sa vie. an ka nin to yen an ka taa. I jɔ an ka taa tu. Wa i jɔ. A ko yen an ka taa. Bamakɔ mais o mun de bɛ musomaninw bila nin na dɛ k'a fɔ k'u taga yɔrɔ dɔ la k'a sɔrɔ u bɛ Bamakɔ cɛmɔgɔ bi musomanin tila bɛɛ lajɛlen tiɲɛna hali ni denmuso bɔra bi k'a bɛ taa voyage la walahi ni se b'i ye kɛ i yɛrɛ ka taa bila fo f'a taa yɔrɔ la hali i yɛrɛ furumuso kana da la bi e ka lajɛ bani bi muso caman bɛ wuli k'u bɛ taa kɔɲɔyɔrɔ la a bɛɛ tɛ mais a tila bɛɛ lajɛlen bɛ taa kɛ manamanako ye mais ko mana kɛ cogo o cogo muso ɲuman kɔni ti ban ala ye minnu sɔn muso ɲuman na olu kan ka ala fo ko in yɛrɛ yɛlɛ tɛ ka ban ne la sa walahi a bɛ kɛ nkalon tigɛ walayi hali a t'a ɲɛ kun ma walayi kɔgɔjida ninnu walayi ma na ni sama ye wa hakili ba i b'a mun dabaliba bɛ na a b'i ka nkalon tigɛ han walahi hali i t'a don a ɲɛ kan k'a bɛ ka nkalon tigɛ e ma mɛn ko k'a fari nugulen don wala tile bɛ ɲini k'a faga a bɛ ni ala cɛ cɛ i ɲɛ b'a la dɛ kuma dɔ bɛ yen ne yɛrɛ laban bɛ n'o fɔ a ye komi a delilen don appartement tagaw la jaja ne bɛ taa Dily bila don o don teliman na Dily bɛ taa appartement dɔrɔn de la ne bɛna fɔ a ye n k'a ka taa ne siɲɛ kelen ne yɛrɛ ka taa la ni mun bɛ appartement la o bɛ sɔn ka pisa yɛrɛ cɛmɔgɔ yɔrɔ cɛmɔgɔ a kɛra cogo di ayi foyi bon i ɲɛ b'a la dɛ ne ye ko dɔ kɔlɔsi la cɛmɔgɔ n'i m'a dabila fo k'i sayi tɛ avancer e ye hasidi de walahi e ni ne ko Dily ka taa ne appartement ne ka taa la mun bɛ yen o sera k'i ɲɛ kun wa n'a hakili la ni ne taara ni mun bɛ yen ne tɛna n'o fɔ e ye yan kobakɛ ɔ bon n'a ka di an bɛ taa ɲɔgɔn fɛ kɛ an taa n'a fila bɛɛ ayi kobakɛ ta bon ne ni Dily taara n'o jara ne fana ni patron bɛ taa ne b'a fɔ patron ye n ka taa ne appartement la cɛmɔgɔ ba walahi ne ni patron bɛ taa a bɛɛ ni fɛn bɛ kobakɛ cɛ n tɛ nin yɛlɛ tɛ kɛ ne ka yɔrɔ la dɛ ka yɛlɛ i b'a fɔ maa min jugu ba sara nin yɛlɛ tɛ kɛ yan dɛ i y'a mɛn cɛmɔgɔ ba bilahi e tɛ ko kalama walahi e tɛ ko patron ni ko in yɛrɛ la ne yɛrɛ k'a fɔ ko patron m'a yɛrɛ ma ne dalen t'a la fiyewu ne ma da la ni karamɔgɔ mandasi kɛ patron kɔnɔ cɛmɔgɔ sinon patron y'a yɛlɛma tɛ yen cɛ an b'an ka nafigiya bɛɛ la mais an ma se k'o kelen ɲɛdɔn dɛ ne ma n bila ko ɲɛɲini de kama mais walahi ne bɛna wuli ko ɲɛɲini kama a mana kɛ cogo cogo kɔni ne bɛ ɲɛ dɔ sɔrɔ a la walahi cɛmɔgɔ ayi alhamdulillah Abidjan ka nana wa a ma ye Dily kɛ an b'a ye mais o mɔgɔ yɛrɛ bɛ sɔn ka nin ɲɔgɔn nkalon sugu tigɛ mun kama dɛ Dily ye min kɛ i n'a fɔ jumɛn a ma fɔ k'a taara Abidjan ne m'a fɔ a ye n ko cɛmɔgɔ ni kobakɛ wɔɔrɔ an t'an da don mɔgɔ wɛrɛ ka vie la tuguni quoi nous on a arrêté ça aw dabila a mɛnna a ye nafigiya a k'a dabila quoi an bɛ sira ɲini aw bɛ dɔ b'o la nafa t'a la quoi nafigiya k'i ka nafigiya dabila bilahi jɔ ne tɛ manamana ko la cɛmɔgɔ k'i ka nafigiya dabila parce que e de nafigi k'i ka nafigiya dabila o tɛ tiɲɛ n'u m'a fɔ n'u y'a fɔ o mɛ de lajɛ walahi bilahi n'u ka mɛ de ma sinon don o don ne sigilen bɛ yan o ɲɛ b'a la e de nana dɛ e sigilen bɛ o de y'a to ko i ka nafigiya dabila u ko cɛmɔgɔ ani kobakɛ mais u ko cɛmɔgɔ de ko nafigiya dabila pour que k'a jira e la ko ne tɛ u ko cɛmɔgɔ ani kobakɛ o b'a jira cɛmɔgɔ gasi sigilen don ɲɛfɛ kobakɛ de bɛ kɔfɛ o ye nafigiden k'i ka nafigiya dabila ne tɛ na yan don o don o b'a jira e de ye nafigiden ye ayi dɛ e bɛ ninnu ma deli k'a fɔ ne ma fɔlɔ ko ne ka nafigiya dabila an ka t'u nɔfɛ ninnu ma deli k'a fɔ t'aw nɔfɛ kɛ o yɛrɛ ye nafigidenya dɔ de ye parce que o bɛ ka taa min kɛ dɛ e bɛ fɛ ka t'o ɲɛɲini quoi o ye ka nafigidenya dɔ de ye wala o y'u ka nafigidenya dɔ de ye ayi o ye de ka nafigidenya ye sinon o bɛ ka to ka min na e man ka taa o nɔfɛ jɔ alhamdulillah rabbil alamin bi fana ye donkura ye dɛ
ne ka du ka sumaya tan danyi arake mate ni du kono bide floni vara ni Dily suno bi kle ka bonne ma masi manga me yan du kono kuma bi fana bi kana bi do dai afga tugodi manifi ni iyere ba don ka foko ibe ka maw tanyo ni hakli sorowa ba dable yere yu ala Karamogo. Dily Wala ni nana. Tabarikala tikle koy Tabarikala. abi jangaw Ubegene. asama fana bo Dily mi jarani sa nana kele Wala ni nana kele. nana watinye Bige. biere Okay. Dily Sebela. abija Ko abijana. Kadiga to mobe. Mais Dily ube abijani Bamako chefo wa suga dola ko ibe sega clé saba kesra la tara kunu nga sege bi Dily ne mo famule Ene tra volle wa ni tara kali ni la sai suga kli saba. Volle fenyme O mai dale tenila. ay dale mila sa Dily Mu garadi. ala ne ma famu sa ne bala ki ni ngari ni ngari kala fana be fulu Fembe munu sameta. avion sa fe zra wa Dily abija koko du ye koko jimi wa Nyo chama ai ko awonye koko jimi ka koko du. Dily koko jimi Andra plagi da fena na no. Dily abija Awogan sigo sumala. no ila Wala jala de. ila fiara me ima sega koko jifui takana na yana Wala fara ko ni ko ko jile ni ma dia. wallahi Ano okay o. okay na ko do Okay. Dily Beti tara abija abet sega ma dia nyo. ko kitala Abija. Mun ne dana balarwa. Ni madam dia tara me sa. wa Ka digi tara bi mun kala sa. wa mo fana ni ma de teme jala ne bala ki ni ngari Ni dana balarwa e ka ne sega no kuma dani ladi. ala Dily bo afle ko la banchire fana ko sega fe kuy billahi kala banchire ko sega Wala ere kala banchi. je kala banchire Kana namla kuma nga desi labija kuma tuma kutinga. ni ngadrongo kuntara abija afo karsa ntara abija Me ni ngali kele wasake ni ngali joli tara bija o de dana balia intalaka dara de soron fara gora parce que ni abija ta kanya me ale o nyanga te sa tara bija nya tara abija okay ni rese ga no me fega ta du ka uchaje amna jibonga do Dily isengene na wala tara abija dere sengena okay avion kon na second doni ba kono doni avion ouais okay kan son Dily tiko iko koi iko bora mina ni ala te mata do tiko iko koi ala abija bo afle ka galonge chain ni ala ni krati ni seki kalena sur la kitara abija Dily ibi mana da yere de nyana parce que magnifique ibi ka ko bela do ke ala kani lebu bo ala lebu de ta don ibiti da abadima ngona kana am fluffy an kitara abija ala ni kira chal ni tara volla abija salata volla rega wolo sa mi bule awa anti nya kala wa iko kana ni naga jena banoko ko fona ko abija ala abija Umama bara damne folo. Ne auta ka bara ke. Yano kulengeti ane. Bara de bike shara kono. Aga fam. Aga bara ka ketugula ni mo min nana abu ka mawli ko kanye. Yano kulengeti ne fe ane. Bara bo le mo na bo mo. Aga bara ke abu fa tu na ka. Donc nye kuma fa tu na bo tu la nga kuma fam ya. Okay, meta na yani nga se nga soro. Mawli ko aga je. Fembe wa tu la. Okay. c'est bon Bana blanc. On va gagner. Como que era lá? Eu cala debi. Amna. Chefara mobile je tugut. Ya precisa. Ga giringa ko tire be kala ka muli. Foke. Aba to de be para de be ci bonga ta tugut. Ya ko ya fama. No, fara nya yini ka famu ko. Bi jo bay. Mobile ka bota ko fela la sa. I jo ko sa. Ye ya da horo de ka ci ga horo. Ta ko fesa. Me plan ngona re. Wa ko da ta. Sisa Anti se ka bara kene ko. Ne be omo kala. E be ci bo. O be ci bo ka mi omo kala. Nina ku ba se. O sa ne ba ke sa fela la sa. I ka ti kana bonka.
sisan ni kangaji dɔ kɛ na I ka taa yan fɛ. Ne kangaji dɔ ta mais I kuma tɔgɔ dɔn I tɛ ne ka chef ye dɛ. Faut plus me parler comme ça. Kɛ dɔɔni ma ye. I jɔ. Ala taa ye. Ne b'a a ko ka taa yan fɛ yɔrɔ. Ji ka ji kana se n ma. Barang ka sɛgɛ ka dɛ kelen mobili kelen. Ah, Kɔrɔsi diyan dɛ. n kɔnɔ. Cɛ tɛ diya sa. Ah. Merci. I b'a dɔn n ta bɛ ka jɛni tɛ. Fari b'i la. Est-ce que ɲɛ b'a la a bɛ n'a fɔ jama a bɛ ka biri cɛ I b'a dɔn bara han n'a ye nin tile sɔrɔ han I b'a dɔn baara kɛ I ka kuma caman dabila n'a ye nin tile sɔrɔ ka taa alimami ka niveau la a bɛna kɛ o. a tile sa an b'a fɔ patron ye han k'an bɛ taa turu k'a la bara n tilala fɛn la n ka chiffon di yan dɛ bara n ka chiffon di yan. Ok. Ah. Cɛ I yɛrɛ e n den. C'est bon. Come on. Chef Flo, k'i ka ji bɛ ka di. Cɛ bara est-ce que ɲɛ bɛ mobili ɲɛfɛla la. I da bɔnna sa. Waaw. Yɔrɔ ne bɛ mobili kala min ta a bɛ kɛ nin de ye. O de a bɛ kɛ nin de ye. cɛ jɔ ne tɛ manamana kura dɛ kana fɔ ne ma ko ne nafiki den bilen mais y'o de kɛ ni m'o kɛ ne t'o fɔ i ye nafiki den ya de kɛ cɛmɔgɔ I nafiki den kana fɔ ne ma ko ne nafiki den ko kɛ ni ma fara i bɛ ne ka yɔrɔ nali dabila dɛ wala bi lɛ an cɛ waaleykum salam baasi tɛ alhamdulilah an ba an cɛ an ba baasi tɛ alhamdulilah Cɛ a bɛ mankan na mun na a kɛlen bɛ cogo di. foyi tɛ an bɛ baro dɔrɔn de la Foyi tɛ. awɔ an bɛ baro dɔrɔn de la Cɛ o mana marché tɛ karamɔgɔ yɔrɔ la cogo di. Client tɛ bi yan. bon bi I ka client ninnu u ma se yan U ma se yan bi yan. ayi u ma se yan Tigi cɛmɔgɔ. Ne yɛrɛ sera ka teli. baasi Ne t'a t'a la dɔn dugu kɔnɔna la k'a mɔmɔ ye. ok ala k'a ɲɛ Ne sabu a bɛ trafic bulon sen dɛ. Ami arabi ala ka dugawu minɛ an b'a kɛ ten kana fɔ ne ma dɛ ne b'ale kɛ nafiki den ya ne ta la walahi bilahi m'a wele a yɔrɔ ma jɔ lasa cɛ bɛn ala cɛ manamana ko tɛ lasa cɛ bilahi m'a ne ko wele bɛ kɛ mun den sugu ye de I b'a dɔn quoi ko sugu dɔ bɛ ne tɛ jɛn n'a ye walahi a ka ɲi sa e yɛrɛ ka hɔrɔn ne laban b'a to yen pewu ne laban b'a to yen pewu e y'o fɔ ka caya awɔ a ka ɲi ne bɛ taa n garijɛgɛ ɲini walahi fɛn b'i jɔ ko ala kana k'o kana fama yamaw n'i ye cɛ dugawu la ko ala ka hɛrɛ k'an ye ala k'an garijɛgɛ foni k'a sɔrɔ kafiri denba a tun bɛna fɔ a ye o don ko kafiri den o don a ye ne bugɔ ye ne tɛ se ka fɛn fɔ ko b'a kɛ a kafiri den ne yɛrɛ ma miiri ala la ne bilahi ne bɛ tile doye kɔnɔ ko b'a kɛ a kafiri den ne m'o f'i ye sa bilahi ne m'o f'i ye walahi ne ko maa ɲɛnama don walahi a ye Badara maa ɲɛnama kelen i Badara maa ɲɛnama i b'o de fɔ awɔ maa ɲɛnama don nka kana to k'a fɔ a ka sigi yan a ka ne bɛ taa n garijɛgɛ n ta ka bɔ n ka minɛn sanfɛ ne bɛ taa n garijɛgɛ wayi ko ne yɛrɛ bi b'a yan sugu ma walawala ten dɛ ne yɛrɛ bɛ sɔn ka taa ɲɛɲini taa n'i ka sɛji kolonden ka bɔ n ka yɔrɔ la o y'i kungo ye cɛ i ka sɛji ta n ko y'i kungo ye i taara ɲɛɲini ma taa ɲɛɲini o ye kungo ye nka ni Badara nana i b'a fɔ ko ne ko maa ɲɛnama don nka kafiri don tuma dɔw la dɛ voilà ni sigi naga kana billahi ike eko ke laluma ne dum ma do Badara billahi Badara ka laluma ka jugu ne ta me ka sira mo ta fo yo parce que min dai ka o kana no nyoko danga ni ko kite faral ka do ma na yi sora ndongo do ni ko fe billahi abi duwa wallahi kam ko ka ta garziga ni ko la
mun bɛ ka don karamɔgɔ fɛ yen cɛ muso ɲɛnɛmaw bɛ na karamɔgɔ fɛ yen surtout mun bɛ kɔfɛ est-ce que ɲɛ b'o la non il faut que je tente ma chance i hakili sigi sa cɛ bon c'est à dire wari sɔrɔ il faut k'an ka an bɛ ka wari jumɛn sɔrɔ an ye baara daminɛ cɛ an t'an ka baara kɛ an t'an ɲɛsin an ka baara ma an ka muso ninnu to yen mais e mɛ tɛ muso la karamɔgɔ bolo la jɔn fɛ ko ninnu bɛ karamɔgɔ bolo ninnu bɛ kɛ n'u ka lajɛli de la bon u ka lajɛli sen fɛ de karamɔgɔ b'i profiter sinon k'a fɔ ko nin bɛ fa de e bolo ni karamɔgɔ y'a bila a sɛbɛ yɛrɛ la k'a bɛ nin sɔrɔ wala a tɛ se k'a sɔrɔ non la i bɛ ne ko ni muso ɲuman don ta a bɔ tantɔ ne bɛna mun f'i ye an yɛrɛ nin yɛrɛ an ma mɛn baara in kɔnɔna la n'an fɛnɛ mɛnna an ka ni muso ɲuman minnu fɛnɛ nana ni mobili ye k'an ka ko an fɛnɛ bɛ se k'an profiter i fɛn kana firisi an ka taa dɔrɔn an ka baara kɛ a bɛ Karamogo. Salam alaikum. Waalaikum salam. Ah, Sali. Basite. Basu. Alhamdulillah. Atari, Zena atari. Demain ta kan. Aha. Zena ka kene? Basite. Dikona mo. Karamogo demain. Oh, mena. Wa be se ni mogo sere yala tugu na ma. Ni benele de. Iya ala ka ka teriya tu. Ya teriya duman ka di koi. Oh, wow. Sale ki sigi. Ne na nyega na fo. Ah? Ne na nyega na. Ayo na nyega na. Ema fi beta nyega na wa. Zena tadi. Zena ta to gonya na nyega na kui. Aha. Zena be mi fi. Ibi ko kola. Boni kon ki teriye de. Karamogo togodi. Bara teni man fi ko. Karamogo. Aka haramu ni teni man fi ko ya. Ngomba doni odongo la maboya wa. Ambore. Au bora anana kuma min foni aka haramu ni na fi seke tubako. Zena teri wara nyini yede. Bon ko tira titien alla kadib siki tiri kadibi kuno fono ko kene neti fo neti ka kuma fo ko. Karamogo. Abega. Na fi tugamna Zena. Ibaro bamana jamana am ko en fo tugamna sugo ko flani. Sugu ko e fendo di magnifique fiki dolo lajeri ka sugu barake comme aw bara aw ko ngateli nema enyi nga idolo la je pense que ni ngoni ni dolo don sisa nya don ni dolo don Betwe. Tu dara mi odungo Karamogo. Yeni me fali kloti ku. De bora odungo tu dara mi. Wa nga client ba do kumbe France ale yɛrɛ dontɔ France ne yɛrɛ de ye baaraw kɛ ka dama ngo n'a taara nga bɛ don o donna o ko o ye ɲɛ sɔrɔ a nana bɔ a ka dukɔnɔmaw la a fana ye n wele ko n ka taa foli la n kun taara o de la Karamogo ne dun mɛnna ka kuma e fɛ wallahi o tɛ baasi ye n terimuso ka fura ko don halisa mais ngo yɛrɛ nana ne m'a fɔ ngo ka taa nin fura in d'u ma n k'a k'a wusu bitigi kɔnɔ ngo sugu daw I ye fura di wa a bɛ ka wusu o de tɛ ka n'o tɛ ka min fara ka fɛn tɛ ka bɔ a la an bɛna ale de I ka dɔ wɛrɛ dilan ka d'a ma pour que a bɛ se ka marché kɛ cogo min na sugu la n y'a faamu y'a ye Zena muso ɲɛnɛma le y'a ye muso ɲɛnɛma kungo ka gɛlɛn bari cɛw t'a to yen wa a teriw t'a to yen a jɛɲɔgɔnw t'a to yen maa si de t'a to yen e yɛrɛ ka nin lajɛ nin muso saramanba in sigilen lajɛ bitigi ka kɛ nin bolo e yɛrɛ b'a dɔn maa t'a to yen sa nka baasi tɛ n y'a f'i ye cogoya min na an bɛna I dolo de labaara n'an ye I dolo labaara ni e dolo n'an y'o labaara o don bari don bɛɛ n'a dolo don donc sisan n bɛna nasi dɔw bɔ n bɛna nasi dɔ d'i ma kota b'a la wa minta b'a la dɛ i y'a faamu Karamogo I ye min fɔ est-ce que I y'a mɛn ko minta wa Sali mun wallahi Karamogo n'i ye nasi di n terimuso ma nasi ye mun ye k'an don terimuso kun ma yɛlɛma Karamogo ni m'i kɛ cɛ ninnu nani ne I ka fɔ ma to ne sanibata tɔgɔ yɔrɔ min I ka tɛmɛ a la Interview ngera. Ay, yo, fama. Iba fama. Awo. Karamogo nasi di ko nke to. Sisan nasi inde.
miri nasi ji fana bɔ cogo de b'a la et puis nasi ji bɛ bɔ ni denw de ye ale tɛ bɔ kun fɛ miri dɛ miri i jija a ka sugu ka ja ayi sugu bɛ ja ayi sali ye kɔni kama sugu bɛ ja o sugu bɛ ja o ja ye dɛ walahi n daga wuli sɛgɛn nin baara bɛ kelen a ka hakɛ to da la an ka ɲɔgɔn ye dɛ e ni ne kan ka kuma sali a bɛ ɲɛnabɔ a tɔgɔ Zena tɛ de Zeynab mɛ n hakili tɛ tɔgɔ la he i bɛ fɛ ka mun fɔ Sali ni bɛɛ ne tɛ e ni ne tɛ jama la sa ne y'a f'i ye fini nɔgɔ bɛ ko so kɔnɔ de ni ye ko ye ne la min ma diya ne ye a to n'an fɛrɛla an ka kuma kɛ e to ka jumɛn kɔnɔ e filɛ ka ne kɔli siri i terimuso ɲɛna o tɛna fɔ ko ne ka baara ma ɲi a m'a ye o a y'a ye a m'a ye karamɔgɔ a m'a ye a ye jateminɛ kɛ a ye jateminɛ kɛ mɛ a t'a dɔn ne ye min f'e ɲɛna e bɛ ne ka nasiji in kun dɔn karamɔgɔ i bɛ k'i kulonkɛ ne la ayi fɛn min ma sabali ɲɛ bɛ ɲɛ in na yɔrɔ in ne ɲɛ b'i ɲɛ la